Galon di segati emi tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la galon di segati emi tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la galon di segati emi tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la namara shikolo mawe tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la saraka jubu bomori tinya wili la Ambi ala tunu ala min ko an ka wele abi an jabi kishini nema ko nyini Allahu fe akake dafe la so herema ka Muhammadu kodo ani asomo sanumo abi ale min ka kuma kan sanumo na ni adama de fatura ka ba ikabara nyuma bela jelembi jo foni ma min taraka wolo de nyuma to ko walma jenyo ko nyuma walma kalande nyuma bi wajuli kene kono ambawla duniya ka fo ambe sebejana sangani sebejana karamugo mama konate ale ka soma yele malu adeun kalandeun jenyogon ubi fara ɲɔgɔn kan ni ka ziyara bakɛnɛ sigi a tɔgɔ la ɲinantan laada timɛra ka bɛn desanburu kalo san 2025 alisilamɛ jama ye kɛnɛ in seereya bisimilali kɛra ka baara in nun do ni imam Dirisa Konate ni ale ye sheku yɛrɛ denkɛ kɔrɔbale dakurunya 2 la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Ala yɛrɛ bi sɔn ye. Atobi yɛrɛ dusukun ye bolo sisan. Ya tɔ bɛ dusukun bolo. Ni dusukun ɲɛna dɔrɔn. Wa ni dusukun ɲɛna. A banna. I ka diɲɛ fɛn bɛɛ ka ɲi. O ye tiɲɛ ye. Fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ. I bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ. N'i m'a sɔrɔ. N'i m'a sɔrɔ. I ye saraka bɔ i m'a sɔrɔ. Wa n'i ye saraka bɔ n'i m'a sɔrɔ. I ye nafila sɛri i m'a sɔrɔ. N'i ye nafila sɔn. Ko cɛkɔrɔba de kama ale bɛ sɔn. Ka bila maaw ɲɛ. Ka bila maaw ɲɛ. Layɛlɛla ko tɛ. Ko layɛlɛla ko in tɛ. Ne tɛ jama ɲini ka bila n kɔ. K'ale tɛ jama ɲini ka bila kɔ. Ni Ala y'a di i b'a minɛ wajibi don. Ko ni dɔnni masa y'a di ma i b'a minɛ o ye wajibi ye. Ni Ala m'a di n'i y'a ɲini i t'a sɔrɔ. Ni dɔnni masa m'a di ma ko n'i y'a ɲini k'a tɛ sɔrɔ. O tuma na an k'an yɛrɛ dogo maaw la. Ko tuma na an k'an yɛrɛ dogo buna hadamadenw na. An k'an yɛrɛ yira Ala la. An k'an yɛrɛ yira Ala la o de bɛ laban. A bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ ani lahara. K'an bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ ani lahara. Ni Ala ko ta tɛ. Ni Ala ko ta tɛ. Ni Ala sɔsɔ tɛ. Ni Ala sɔsɔ tɛ. A b'a sɔrɔ yan. K'a bɛ sɔrɔ yan. Ni ziyara in na. O ye Ala tanu ye. O maa alhamdulilayi rabbil alamin. Ye kuma kelen fɔ misiri kɔnɔ n bɛ segin o kan o jumɛn ye. K'a ye kuma kelen min fɔ misiri kɔnɔ k'a bɛ segin o kan yan. Mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ min ka na ziyara ka na. Ko maa o maa bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na yan. Misiri. Kana t'i sigi yɔrɔ si. I kana t'i sigi wɔda si la. Mɔgɔ kɔrɔfɔ la. Maa kɔrɔfɔ la. Ni kɔlɔsi t'i bolo. Ni kɔlɔsi t'i fɛ. Don misiri kɔnɔ. Nafila seli. I ka nafila seli. Kuranɛ kalan. I ka kuranɛ kalan. I yɛrɛ di Ala ma. I k'i yɛrɛ di Ala ma. I k'i yɛrɛ masurunya Ala la. I k'i yɛrɛ masurunya Ala la. I ka diɲɛ kunnadiya. I ka diɲɛ kunnadiya. I ka lahara kunnadiya. Lahara kunnadiya. I b'a sɔrɔ yan. I b'a sɔrɔ yan. O banna. A y'o mɛn dɛ. O kumana an ka segin tɛ bi yan. Alhamdulillah kuranɛ kalan suran damadɔ o nana kalan ni ka sɔrɔ ka kuma di maa welelenw ma u y'u ka folikanw kɛ bonya kumaw la ladilikan an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك عائلا فأغنى فأما يتيما فلا تقهر وأما سائلا فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق صدق الله العظيم. أنا بعدين أقفله. نعم. أنا كده أقفله. أنا بيتوني وانا أقفله. سكتنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبارح السلام. نعم. لي فولي كسي جماعة بلا جلما
silamɛya ka folikan na. Wallahi siga tɛ nin na dɛ. Ni mɔgɔ bɔra u ka so. K'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka taa ko o ko la. A ka kan dɔ ka f'i ye. Wallahi. N'i ye mɔgɔ wele. N'i ma fɛn f'u ye. N'i ma fɛn d'u ma i na dɔ fɔ u ye. Wallahi siga tɛ nin na dɛ. Konate. O tuma mɔgɔ sen sera nin kɛnɛ in kan bi. Nin ye kɛnɛ min n'a a wasalen don. Wallahi an balakaw a ye lamɛnni kɛ. Kɛnɛ min ye lahɔrɔma kɛnɛ ye. Mɔgɔ kan ka wuli ka kɛnɛ min lahala ɲini. Siga t'a la dɛ. Ka wuli ka se yen. K'i ka lamaga kɛ ka se i yɛrɛ ka laɲini kama. Wallahi. Ani Ala yɛrɛ sɔrɔli kama. Ani silamɛya baara kɛli kama. Siga t'a la dɛ Konate. Nin kɛnɛ ninnu ɲinini ye silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wajibi de ye. Wallahi siga tɛ nin na. N'i y'a sɔrɔ. Ala sɔrɔ kɛnɛ don. I yɛrɛbakun sɔrɔ kɛnɛ don. Wallahi. Ka diɲɛ sɔrɔ fana o kɛnɛ don. O tuma maa bɔra i ka so ka na yan. Ka aw bɛɛ lajɛlen bisimila. Aw bɔra ka so aw donna ka so. Ni fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ o kana mɔgɔ si tatɔ sɔrɔ. Amina ya Rabbi. Konate. An nana kun min na. An bɛɛ lajɛlen jɛ a kun ye. Wallahi ziyara. N'o ye ziyara ye. Wallahi. Ziyara. An bɛ diɲɛ waati min na sisan. Diɲɛlama tile. Ninnu kɛnɛ ninnu de ye misaliya ye hiji kɛnɛ de ye quoi. Ni mɔgɔ min ma hiji kɛnɛ sɔrɔ. N'i ye nin kɛnɛ sɔrɔ. Cɛsiri bolo ma. A bɛ i komi i ye hiji kɛnɛ sɔrɔ. Allahu akbar. Belebele. O tuma maa si kana jɔ i nakun na. Siga t'a la. Kana na fɛnɛ ka nali kɛ n taara ten. A kana to an nakun ka ko ye. Mako ɲini kɛnɛ don, Ala ɲini kɛnɛ don, Ala sɔrɔ kɛnɛ don. O tuma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Muhamadi n'i nana nakun dɔ ka y'i la, i kana i sigi n'o ye. Ka wuli n'o ye. Ka taa n'o ye i ka so. Ka t'i yɛrɛ nafa ni o ye. N'i nana ni i ma fɛn sɔrɔ ka taa. I nakun a bɛ dɔgɔya a bɛ kɛ komi i mana. Allahu akbar. Ala k'an kisi o ma. Fɛn sɔrɔ tɛ k'i ka bulon fa ka taa ye koyi. A ye lamɛnni kɛ. Min bɛ fɔ i ɲɛna. Ani min b'i ye i yɛrɛ ɲɛ bɛ min ye. Ko ɲɛ na yeli ye wasa kɛ. Nin kɛnɛ bɛ sigi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ miiri fɔlɔ kɛnɛ in sigira kun jumɛn de la. Kɛnɛ in sigira mun de kosɔn. A sigira maa ɲumanya de kosɔn. Alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Alhamdulillah. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ani ka Ala waleɲuman dɔn. Baden silamɛw an bɛ Sebejana an fa an'an karamɔgɔ an'an ka seko n'o ye El Hadji Mama Konate nin y'a ka ziyara nin y'a ye a kɛnɛba kan. Baden silamɛw aw bɛ kɛnɛ min sanfɛ wallahi san kɔnɔ an bɛ fama ka sigi ni kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnna kan mais an b'a ɲini aw fɛ kuma minnu bɛ fɔ a k'a minɛ a ka baara kɛ ni a ye. Wallahi an karamɔgɔ an b'a fo k'a barikada ani k'a waleɲuman dɔn. Ale bɛ sigi yan don min kama o don y'a sɔrɔ adamaden caman tɛ se ka b'i fɛ yen ka yan sɔrɔ mais alhamdulillah u ye Ala wele min kɛ ka Ala deli min kɛ Ala sɔnna o kama an bɛ nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An balakaw bɛ fan bɛɛ an falakaw bɛ yan an ka karamɔgɔw bɛ yan an karamɔgɔba n'o ye an ka seko ye Dirisa Mama Konate a yɛrɛ bɛ labɛn na nin wagati la n'Alahu Taala ka jɛ a bɛna kɛnɛ sɔrɔ an ka teleso baarakɛlaw ani nabagaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Baden silamɛw an filɛ kɛnɛ min sanfɛ n'a kɛnɛ dɔnna
wallahi maa o maa bɛ kuma nin kɛnɛ in sanfɛ sanni i ka baraji sɔrɔ a dɔ la i bɛ jurumu sɔrɔ ka da kan i filɛ cɛkɔrɔba min ka kɛnɛ kan waliyu don ka da kan i filɛ cɛ min ka kɛnɛ kan alakira teri don ka da kan an filɛ cɛkɔrɔba min ka kɛnɛ kan wallahi a b'a kalama bi a bɛ baara min na o tɛ ne ka kuran yɛrɛ a bɛ don kuranɛ kɔnɔna na sura min bɛ suratul ala imran ala k'o ye nin nɔ wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun Allahu ta'ala ko cɛ mun ye ale ala dɔn ka sira ale ala ɲɛ ka sa ale ala ka sira kan ko wallahi an ka da la k'a fɔ k'olu mɔgɔw ɲɛnamayalen don ale ala yɔrɔ o ye sura ala imran ye mais suratul baqara kɔnɔ Allahu ta'ala ye mun fɔ ala ko kama arsalna fiikum rasulan muhamadu aw bɛ ci foyi kama minhum yatlu alaykum e bɛna mɔgɔw lakala ayatina an ka kuranɛ ayaw la wa yuzakkihim e bɛna mɔgɔw ni kun sanuya wa yuallimuhumul kitab e b'u lakala ala ka kuranɛ la wal hikma ani kodɔn wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun i b'u la dɔnniya fɛn na u kun tɛ fɛn min dɔn fazkuruni a ye ne ala ko fɔ azkurukum ne ala fɛnɛ b'aw ko fɔ washkuruli a ye ne ala waleɲuman dɔn wala takfurun walasa aw ka gɛrɛ ne ala la ya ayyuhalladhina amanu aw maa mun limaniyara ka da ne ala la ista'inu a y'aw yɛrɛ dɛmɛ bisabiri ni sabali wa salati ani seli inna allaha i k'a dɔn ala ba sabirin ala faralen don jɔn ka jɔn mun sabali la wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah Allahu ta'ala ko maa mun bɛ sa ne ala ka sira kan an ka cɛkɔrɔbaw de ko don k'a daminɛ El Hadji Baba Konate la ka taa Ɲaro karamɔgɔw la ka taa Cɔrɔnɔ Hadiw la ka taa Kanga Sogobaw la ka taa Dubawu karamɔgɔw la ka taa Sufi Adamaw la ka taa Dili Modibo la ka taa Ismail Drabe ninnu na wallahi fo Kolokani Isa Hayidaraw ala ko wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un walakin la tashkurun ala ko maa mun sara ale ala ka sira kan n'a bɛ k'a f'u ma su k'a kana f'u ma su ka da kan k'u ɲɛnamayalen don ale Allahu ta'ala yɔrɔ alladhina ba'juma kuri idha asabatul musiba dale ala ye babu da jarabini musiba qalu o b'a fɔ inna lillahi aw ye ala de ta wa inna ilayhi raji'un aw bɛ sigi ala de ma ulaika olu mɔgɔw alayhim o bɛ na ala yɔrɔ salawatun ni kisi bi rabbihim o damasa wa rahma ani ala ka hinɛ wa ulaika olu mɔgɔw humul muhtadun olu de b'a ka dale bani silamɛw aw bɛ du min da la aw bɛ dɔnnibagaw ka du da la aw bɛ du min da la yan ye duwawu jaabi yɔrɔ ye billahi al-ali al-azim Allahu ta'ala ye salon ta yira an na an sigira yan kɛnɛ kan an ye min fɔ ala ye ala sɔnna ma ala ye ɲinan ta yira an b'a deli ala fɛ ala ka san wɛrɛ fɛnɛ ta yira nin kɛnɛ in kan bi sababu de don o sababu de ne se yan ne ye karamɔgɔ dɔn kabini n ka dɔgɔ ne tun ka dɔgɔ ne tun ma ne bɛ na yan ne kege tun tɛ na ne ni n ka katigicɛ an tun bɛ ani karamɔgɔ kanubaba Bakari Sidibe Zayir anw de tun bɛ na yan an tun bɛ wagatiw de sugandi wagati min mɔgɔ caman tɛ sɔrɔ yan wagati min na n'an tun nana ani belebele in bɛ baro kɛ ni ye belebeleba de ye ni mɔgɔ min t'a dɔn fɛntinin sɔngɔba a tɛ dɔn ka ban ka bon kojugu mama tun ka bon diɲɛ ma diɲɛ kanu ma foyi kanu ala kɔ ka mɔgɔw mako dilan fi sabilillahi i nana ni bakiya ka mɔgɔ ta la i nana ni dɔrɔmɛ a tɛ ka mɔgɔ ta la t'a lajɛ yɛrɛ a b'i mako dilan an ni mama jɛra ni mama tun anw y'a dɔn k'a fɔ a ye dɔnniya mun sɔrɔ dɔnniya nɔrɔ min bi yan nɔ walahi a y'a nɔrɔ y'a ɲɛna
ale y'a ɲɛna depuis fitini. C'est Ka Konate. Kuma kelen ye mun fɔ an ɲɛna n'a tora an kɔnɔ n'an tɛ ɲinɛ a kɔ n'an b'a waleɲuman dɔn ka barika da. Don dɔ la fɛnɛ an nana baro la tuguni kuma ka baro tun ka di anw ye an tun bɛna kuma bɛɛ anw bɛna fɛ yan nin don in anw nana a ko Bakari Sidibe a ko ne bɔra yan ka taa Côte d'Ivoire a ko n bɛ taa Côte d'Ivoire pour que ka taa ko dɔw ɲɛɲini Côte d'Ivoire k'ale taar'o la Côte d'Ivoire k'ale selen Côte d'Ivoire ale yɛrɛ taara mun na ale ɲinɛna o kɔ a ko mun de bɛna kɛ a k'ale donna Côte d'Ivoire dugukolo kan ale sen da Côte d'Ivoire dugukolo kan k'ale ma foyi ye ni Ala tɛ Mamadi y'a fɔ anw ɲɛna k'ale ma foyi ye ni Ala tɛ Ala tɔgɔ de bɛ fɔ ale tulo kɔrɔ ale bɛ Ala de jɔlen a ɲɛ kɔrɔ ale mana da Ala ale mana wuli Ala n'ale ko k'a b'a sigi Ala ale bɛ Ala dɔrɔn de k'ale kun ne Ala ko ne bɛna nin Ala ye sɔrɔ cogo di ne bɛna nin Ala ye sɔrɔ cogo di Ala tɔgɔ dɔrɔn de bɛ ka fɔ ne tulo kɔrɔ ne bɛna Ala sɔrɔ cogo di a ko ale y'a ka seli goloni ta ko k'a ka kɔlɔsi ta ko k'a ka satale ta k'ale taara kungo kɔnɔ a k'ale taara kungo kɔnɔ k'ale Ala ye yen de ale Ala sɔrɔ yen de dɔnniya min filɛ a bolo ni min filɛ so in kɔnɔ ale y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire Mama de y'a fɔ anw ɲɛna ne ma ɲinɛ a kɔ wa Ala sababu bonya b'a la Mama Konate ka dɔnniya tɛ dɔnniya lankolon ye dɛ an y'a ye an b'a fɔ n'an m'a fɔ don bɛ tɛ kuma ye peut-être bi n bɛ yan nɔ n t'a dɔn siɲɛ wɛrɛ kuma n'o bɛna sɔrɔ yan wala n'a tɛ sɔrɔ yan o de y'a kɛ n y'a fɔ ale Mama kelen de ye Buguni lithium ko fɔ i tɔ ka nin fɔ Buguni lithium ko Buguni nafolo min bɔra bi Buguni Mama Konate y'a fɔ anw ɲɛna 1984 anw nana yan Mama ko ko Buguni ye yɔrɔ belebeleba ye dɛ a ko Buguni bɛɛ nafolo ko k'a ta Buguni daminɛ ka taa bila laban k'a bɛɛ de nafolo a ko kulu min bɛ Buguni a ko kulu in bɛɛ nafolo k'a dugumala bɛɛ nafolo a ko nɛgɛ minnu bɛ yen nɔ a ko caman bɛ Buguni a ko pétrole bɛ Buguni a k'ale Mama a kɛra ale ɲɛna ma k'a ɲɛna k'a bɛ kɛ o de y'a kɛ don min lithium ko bɔra ne sigilen dɔrɔn ne hakili jiginna ne ko Alahu akibaru Mama ye nin fɔ anw ɲɛna koyi n ko Mama ye nin fɔ cogo la dɔrɔn ne sina ka message ci vocal ci denw ma k'a f'u ye n ko Mama Konate ye nin kuma in fɔ anw ɲɛna en 1984 o fɔra tuma min na a fɔra faama minnu ye a fɔra général Amadou Baba Jara de ye général Amadou Baba Jara taara fɔ Musa Tarawele ko a ko Baba Jara i bɛ taa fɔ cɛ min ye saraka fɔ ka kuma fɔ a ye saraka fɔ k'a yɛrɛ de bɛ taa bɔ ko mɔgɔ si tɛ taa bɔ Mama ko ko wuli ka gɛrɛ ne ma dɛ ko Bakari ko ne tɛna taa nin na a ko ne tɛ taa a ko wulili man di ne taama man di ne ne tɛ taama fɛ ko mɔgɔ wɛrɛ ɲini n bɛ taa nin kɛ ne tɛ taa dɛ Bafin karamɔgɔ
telila ka ca dɔgɔkun kelen yana ka sɔn ka wuli ka taa Buguni ka taa saraka bɔ. Mama de taara Buguni ka taa ni saraka bɔ. Serew bi yan ani dɔw taara ɲɔgɔn fɛ hali na olu balo bi yan. Wa o de Ala sago bonya b'a la. Ninnu ye kumaw de minnu kɛra an ɲɛna bi a tiɲɛ vraiment a ye fɛn minnu ka kan ka fɔ de. Alhamdulillah, Ustaz Seydou Konate ni ale ye Mama Konate denkɛ dɔ wɛrɛ ye a ye kuma ta ni ka bonya kumaw fɔ ladilikan ka jama fo bilasiralikan an ka jɛ an k'o sira ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ ɲini sirifu fɛ ka diɲɛ ɲini an karamɔgɔw fɛ ana an ba minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ana an fa minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ kuma ma nɔgɔn kosɛbɛ balima sira minnu nana teri sira minnu nana k'a fɔ ko aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ladala ne ka kuma wagati ma se dɔɔni. Wallahi siga t'a la. Mais ka hakɛto ɲini kɛ kalifa fɛ n karamɔgɔ fɛ ani ɲɛmaa fɛ ani an ka bafin fɛ a ka hakɛto. Wallahi. Mi kuma ni ale dala ne ye ka kɔrɔ. Siga t'a la o kalifa. N b'o de fɔ ne de ye kalanden fɔlɔ ye laban ye. N ka kuma bɛɛ ye ale dala ne ye. Siga tɛ na dɛ. Mais n filɛ ka kuma laɲini cogoya min na ni kuma in ye ne yɛrɛ de dala ne ye. Kuma ni a kɔrɔ bɛɛ ɲɔgɔn na. Wallahi. O la n ye mikoro ɲini mikorotigiw fɛ sani kuma ka yɛlɛ u ka kuma di yan. Fɛn dɔw bɛ ko dɔw la dɔw t'a dɔn kuma tɛ wagati bɛɛ. Siga t'a la. An bɛ zara min na an b'a kɛ nin ye san ni san de ye. Ka yira aw la n balimaw a n'an sinjiw ka bɔ aw ka so ka na Sheikh Alhaji Mama Konate ka du kɔnɔ bi nɛnɛ na denkundi tɛ furusiri tɛ fɔ Ala ɲɛda kama. An wasalen don o la an bɛ Ala fo ka Ala barika da. Mais an ka foli fɛn o fɛn an ka foli bɛ aw ta de kɔfɛ. An m'u y'a ka siyɔrɔ dumanw to yen k'a ka dumuni dumanw to yen k'a ka baro dumanw to yen k'a kulu yɛlɛ jamana in ka gɛlɛn nin wagati la cogo min na ka na an yɛrɛ sɔrɔ sebejana an b'a fɔ o la ka aw barika da ni ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ ko aw bisimila Sheikh Alhaji Mama Konate ka bonda la bisuna. Alhamdulillah, bismillah. N'i y'a ye kuma ɲini wa jarasuba denw bɛɛ yan u niyɔrɔ bɛ n bolo n b'u fo k'u barika da ka an karamɔgɔkɛ n'o ye Lafa Hayidara ye Badrisa den ba Nɛsa balimakɛ an b'a fo k'a barika da ka Lafiyabugu Badramani denw k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barika da karamɔgɔ fɛn fɛn min bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Ne b'a aw fo ni Sheikh Alhaji Mama Konate ka denbaya ka foli foli kɛra n kɔrɔw fɛ mais o tɛ n bɛli k'a fɔ ko n tɛ dɔɔni fɔ an tɛ se kuma la an b'an dege wagati bɛɛ la n'an ka kalifaw ka yamaru ye. Wa jarasuba denw ka ca kɛnɛ in de kan yan sun na bi. Kuma dɔw bɛ yen n'i m'a fɔ a tɛ faamu. An ni wa jarasuba ye ɲɔgɔn dɔn cogo di? Sira nana cogo di? N tɛna bɛɛ fɔ mais n bɛ dɔɔni fɔ a kan. N balimaw an filɛ cogo min na tan an bɛ k'an ka cɛkɔrɔba de ka zara kɛ. N cɛkɔrɔba ɲuman in a taara ka anw to don dɔ la anw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ bɛna taa. Sira in kana datugu fɛn dɔw bɛ yen waa denw t'o dɔn wala fɛn dɔw bɛ yen Sheikh Alhaji Mama Konate den tɛ olu dɔn mais fɛn dɔw bɛ yen ne de bɛ se k'olu walawala wa ne y'a kanu kojugu an ye ɲɔgɔn ye Dubabugu de Dubabugu karamɔgɔ fɛ yen
a don ne n'an ka cɛkɔrɔba tun don ne de wulila ka n tɛgɛ di waa ma a ye ne bolo minɛ a ye ne lasigi a kɛrɛfɛ o kɛra 93 an sigira fa taga kuma selen a ko ko n fa i bɛ taa n fɛ wa n ko a ka di n ye n ka taa i fɛ a ko taa n kɔrɔ nɔfɛ ni Ala sɔnna n b'i sɔrɔ Sebejala ni Wajira Suba ka ko daminɛna tan ne o la n'an taara Dubabugu n'a ni an ka cɛkɔrɔba ye ɲɔgɔn ye o b'u bɛn ɲɔgɔn na don dɔ la waa ko cɛkɔrɔba ma a ka jeliba sigilen bɛ yen komi dɔgɔkɛ y'a fɔ cogoya min na a ko ko n kɔrɔ ko denmisɛnninw kalifa bɛ i la waa yɛrɛ y'a segin a ma ko e de ye ne kɔrɔ ye a ko denmisɛnninw kalifa bɛ e la e de ye ɲɛmaa ye kuma in y'a sɔrɔ ka dɔgɔ mɛ kuma in ma don tulo kɔnɔ ka bɔ yan dɛ an tora ten san dɔ la ne ko an ka cɛkɔrɔba ma ko ne bɛ taa Kama ka taa ziyara kɛ waliju kaburu la depuis ne ye ko dɔn n y'a fɔlɔ Wajira Suba fa de la n'o ye Seku Adama a y'a sɔrɔ n tɛ san 20 bɔ mais ne bɔra a fɔ Kama o y'a sɔrɔ ne ni waa den si tɛ ɲɔgɔn dɔn ni min tun bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔɔnin o tun ye Laji ka bɔ yan ka taa Kama ne bolo bɛ waa de bolo i b'a fɔ k'a den de ye ne ye o don ka gɛlɛn dɛ ne bɛ bɔ yan ka taa Kama wagati min na ni mama denw tun bɔra kɛnɛ ma a tun bɛ f'u ma ko fatɔkɛ denw f'i bɛ siran ka taa jama yɔrɔ la dɔ b'a fɔ ko nin tɛ fatɔkɛ den ye o bɛ fɔ i ma wagati min na i fa ko ye fatɔkɛ ni dusu b'i la ni ye den dusuma ye i t'i sigi k'i bolo fila da i sen kan dɛ o y'a sɔrɔ Kalifa Dirisa a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Bamako Ala de b'a dɔn ne yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔ lafiyalen tɛ ne ye dɔɔnin ne ma taa diɲɛ yɔrɔ si ɲɛnamaya mama y'anw kalan dɛ mais a ma anw kalan diɲɛ na a y'anw kalan Ala de la awɔ a ye Ala de yira anw na mais Kalifa Dirisa sababu i filɛ Ala yɛrɛ filɛ ale de y'o kɛ n'ale tun tɛ an tun tɛ ni ziyara kɛ ale de kɛra sababu ɲuman ye k'a dɔn a fa ta b'a bolo k'a dɔn k'ale fa ye waliju ye k'a dɔn k'ale fa ye kodɔnna ye k'ale fa ye tɔgɔtigi ye ka taa i n'u turu Seku Mohamɛdi la balima o de y'a to ne ni aw bɛɛ de ye ɲɔgɔn dɔn an nana sigi kɛnɛ kelen kan Ala jati kama ka sɔrɔ diɲɛ nata kelen misikara zɛrɛti t'a la o kuma an bɛ Ala fo la ka Ala barika da ka Sɛki Alihaji Mama Konate fo ka barika da ka a denfa ɲuman a cɛkɔrɔba ɲuman ne bɛ to k'a fɔ ko jɔn ka Mama ka dugawu minɛna ne bɛ sigi n fa kɛrɛfɛ n'a ye hɛrɛ kɛ diɲɛma ye a mana hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw b'a fɔ ma ko ko cɛkɔrɔba ko Ala ka fɛn b'i la min ka fisa ni i yɛrɛ ye denmisɛnya ka jugu dɛ denmisɛnya ka jugu ne tulo t'o kuma mɛn a bɛ wari min kuru k'o di o tigi ma dɛ ne ɲɛ b'o wari tagatɔ de la a bɛ kɛ komi n ka a dɔw bulonda la ka a dɔw poron a wari bɔ a bolo i bɛ semaine kelen dɔgɔkun 2 kɛ i bɛ wari nɔfɛ 100 i t'a sɔrɔ mais dɔ bɛ na dɔrɔn k'a daminɛ sɔgɔma 10 heures fɔ seli fana wari fɛn fɛn min sɔrɔla a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'a tigi ma n'u y'a fɔ ko Ala ka fɛn b'i la min ka fisa ni i yɛrɛ ye ne b'a aw ɲininka
yala ala ye fɛn bɔ mama na min ka fisa mama ye wa ou bien a ma kɛ de? ala y'a kɛ tɛ waso ye dɛ, n fa ka ɲi tɛ waso ye dɛ. o tɛ waso ye N'i ko ko wari bɛ n kun o de ye waso ye, n cɛ ka ɲi o de ye waso ye, mais n fa ka ɲi non o tɛ waso ye, o ti anw nɔ ye. ala de y'o kɛ o. Voilà. O kuma balima cɛman ani musoman, kuma in ye fɛn dɔ de ye, kuma ma nɔgɔn kosɛbɛ. Kuma tatɔ b'a kaman kari, a sɛgintɔ b'a sen kari, a yɛlɛntɔ b'a kun ci. I ye kuma kɛ cogo o cogo i bɛ jɔ dɔ gasi la. A y'a to an ka an ɲɛmɔgɔw bonya, an ka barika ɲini kɛ. A bɛ ka karamɔgɔ bababa minnu tɔgɔ fɔ, walijuba minnu tɔgɔ fɔ, dɔgɔtɔrɔya bɛ min bolo man ca dɛ. A bɛɛ y'a sɔrɔ ni ala sira de ye, a bɛɛ y'a sɔrɔ ni ala kanu de ye. An ba bɔra ka kuma sisan ko Tanti Sajo, Tanti Sajo in dɔnbaga ye ne ni Kalifa Dirisa de ye yan. N'a bɔr'o la tɔ bɛɛ y'a dɔn kosa in na mama don na ko nin ye Tanti Sajo ye, n'o tɛ o tun t'a dɔn. Ni musokɔrɔba in tun bɛ na ni R12 ye yan, a y'a sɔrɔ Musa Tarawele bɛ fanga na. A ka histoire in a kɔnɔ ka don kosɛbɛ. A ye cɛ min tɔgɔ fɔ o ye Bakari Sidibe de ye. Bakari Sidibe de tun bɛ mɔgɔw ta ka bɔ Katika na an ka cɛkɔrɔba fɛ yan, o tun ka di kosɛbɛ. Ka musokɔrɔba ka kuma sɔn ji la dɔɔni, ka kuma surunya ka bɔ kuma kɔnɔ. A y'i to baro de la, a ko Bakari Sidibe ma ko don dɔ la baro in kɛcogoya ne hakili t'a la dɛ, mais don min na a bɛ taa saraka in bɔ hali an filɛ yɔrɔnin min na sisan, a ye fini min don ka taa ne hakili b'a la, image bɛ ne ɲɛkɔrɔ. A ko k'a ti taa saraka in bɔ. A y'a sɔrɔ Amadu Baba Jara bɛ Kati, ale de tun ye Musaka dekan ye. U y'a deli, a ko n'ale bɔra ale bɛ ɲɛbɔ diɲɛ fɛ, ale tɛ fɛ ka ɲɛbɔ diɲɛ fɛ, sigi ale ma diɲɛ kanu, ale ye ala de kanu. Ne b'a ye Bakari Sidibe bɛ taa ni ka segin na, a bɛ taa sufɛ a bɛ na wula fɛ, a bɛ taa sufɛ a bɛ na wula fɛ. A ma ɲa min kɔ a sɔnna. A y'a balimakɛ fara kan n'o ye Wocaba ye, hakili b'a la. U bɔra su 10 heures, u taara u seginna ka na bɛn ni fajiri, dugu ma jɛ k'u to yen, u taara ka taa saraka in bɔ ka na. Ni musokɔrɔba ma nin fɔ bi, mama den fɛn fɛn min sigi ka nin fɔ, u bɛ tɔgɔ ɲini na, fanga kura na u bɛ tɔgɔ ɲini na, an mago tɛ tɔgɔ la bilen, an mago bɛ ala ka tɔgɔ de la. Aw mun nana bi sun na, aw nana ala jati de kama. An ma wete kɛ ka parti foyi créer k'a fɔ ko a ye na anw baraka di. Aw tɛmɛna bulonna caman na ka na, karamɔgɔ caman bɛ yan ni Bamakɔ cɛ, aw nana ala jati kama wa ala bi sɔrɔ yan, mais ala yeli an kɔrɔkɛ de y'o yira an na, k'a balimakɛ ɲuman, a kɔrɔkɛ ɲuman, an b'a fɔ k'a barika da, ala de y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a bila anw ye. Balimaw, kuma tɛ don bɛɛ, mais ni kuma sɔrɔ don min b'i kɔnɔ i b'a fɔ diɲɛ min bɛ taa min ɲɛ mɔgɔ si t'a dɔn. Tanti Sajo ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ nin ye, ale kelen dɔrɔn de bɛ balo la anw bolo yan bi. Bakari Sidibe fatura, Amadu Baba Jara fatura, Ɲɔnbi Sisoko fatura, Sɛki Alhaji Mama Konate yɛrɛ fatura. Tanti Sajo kelen de bɛ yen. Tanti Sajo kelen. A dɔ la ni ne ma nin dɔw fɔ a tɛ faamu, mais ni mɔgɔ wɛrɛ m'a daminɛ i k'a fɔ, a bɛ fɔ ko mama denw ta kɔni tɔ kɛra yɛrɛ yira ni tɔgɔ ɲini. Kalifa y'a fɔ a bi juma in na ko ale tɛ yɛrɛ yira fɛ, bɛɛ b'o dɔn, a tɛ tɔgɔ fɛ, bɛɛ b'o dɔn. O daminɛna cɛkɔrɔba de la o, hali n'i sara a k'a mɛn ko e de ye fɛn dɔ kɛ yɛrɛ yira kama, i si den bɛɛ i tɛ sɔn. O tuma balimaw, k'aw bɛɛ fo k'aw barika da. Kuma kunkurunin min tun bɛ fɛ k'a fɔ wa Jarasuba denw ye, u bɛ sira kɔrɔ kan, k'u fo k'u barika da. Karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da, kuma ma nɔgɔn.
ka serifu fo k'u barikada ka an ka musokɔrɔba fo ba Nɛsa an b'a fo nin kɛnɛ in kɔnɔ ka barikada an tɛ se ka don kuma kɔnɔ ni ma ka foli fɔ ka an tɛnɛmuso fɛnɛ fo ka barikada n'o ye Tanjo ye an bɛ don min na ko bi ale de bɛ Sheikh Alhaji Mama Konate ɲɛnafin bɔ anw na a bɛ dugawu k'a ye Ala ka kɛnɛya d'a ma ni jama fɛn fɛn min nana bi sun na n b'a ɲini aw fɛnɛ bɛɛ fɛ aw nana ye ko Sheikh Alhaji Mama Konate mais aw tɛ Sheikh Alhaji Mama Konate dɔn dɛ aw bɛ jɔn dɔn o ye Kalifa Dirisa de ye tɛ Mama Konate yebaga ka sigi kɛnɛ ni kɛnɛ karamɔgɔ dugawu kɛ nin hami bɛɛ na o mɔgɔ ka dɔgɔ nin kɛnɛ in kan ni Dirisa tun kɛra diɲɛ ɲinina ye nin tun bɛ kɛ yan aw mun nana aw yɛrɛ fɛnɛ bɛ dugawu ɲini aw fɛ Ala ka mɔgɔ ɲuman tɛ blokiba yɛrɛ jalamugu tɛ a fɛnɛ ka dugawu kɛ Mama denw ye an kɔni tɛmɛna Mama na o ye tiɲɛ hali ni mɔgɔ m'o fɔ an yɛrɛ b'o fɔ mais a ye dɔ fara dugawu kan fɛnɛ ni mɔgɔ ko Mama denw ma ko Mama na e tɛ ka Mama ka ɲuman fɔ e bɛ ka Mama ka ɲuman dɔgɔya de n'o tɛ n'i bɛ ka ɲuman fɔ ka bonya i b'a fɔ ko Mama fɛn bɔr'i la min ka fisa n'i yɛrɛ ye o kuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka fɔ kuma kɔnɔ ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ ka hakɛto ɲini kɛ n ka kalifa fɛ halisa bɛɛ ka dugawu k'an ye Ala bɛ se ka kuma in nɔgɔya an ma cogoya min na n'o tɛ don dɔ la kalifa b'an bila kuma na ani ko bɛɛ ka gɛlɛn a ma mais ɲɛmɔgɔ la batuli o de ye Ala bato dɔ ye mɔgɔ mɔgɔ y'i ɲɛmɔgɔ la bato hali ni ye kafiri i ye Ala bato o ma a y'a to an ka ɲɛmɔgɔ la bato kɛrɛnkɛrɛn ma ale de y'an ka Mama ye ale de y'an ka bafin an bɛ ko minnu kɛ a ka yafa an ma kalandenya ani karamɔgɔya cɛ la ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka fɔ kuma na n b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma nana kuncɛ ni Imam Dirisa Konate ale ka kumakanw ye n'o ye Seku yɛrɛ denkɛ kɔrɔbalen ni sanga in na min sigilen don golo kan an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Ba ka taa ni san 20 wallahi a fɔra n y'o ne de tun bɛ Yama boli Yama fo Karakaso Bɛnɛkura Allahu Akbar an ka fɛn bɛ daminɛ waati min wajibi bɛ daminɛ waati min an kun bɛ taa balani fɔlɔ ka mikoro sigi a kan wajibi kɛ Allahu Akbar mikoro kelen pavillon kelen ani batiri Allah Ashura Asurala Allahu Akbar ne de wulila ka taa karan fɛ o y'a sɔrɔ an ka misiri kɔrɔ ni min filɛ ten mikoro t'a la wallahi mikoro fɔlɔ min sigila misiri kɔrɔnin sanfɛ tara de y'a di Allahu Akbar hali sisan si bɛ ka wuli mikoro minɛ sisan a mikoro kelen de tara de y'a di Allahu Akbar a b'a wale ɲuman dɔw la koyi a n'o ka kan an bɛ ye tableau filanan tɛ min ma filanan ni y'o fi sila ye ne de bɔra yan moto la fo fi ka so Allahu Akbar yau tɛ bi an tun bɛ wajibi kɛ waati min wajibi kɛra sɔrɔli Mali wɛna cɛ problème don Allahu Akbar a ka ca ni san 20 ye dɔw delila k'a fɔ k'u tɛna sɛbɛn na wajibi la ko waati sɔrɔ a la Allahu Akbar ko waati sɔrɔ a la o ma nɔgɔn Allahu Akbar i ka sariya daminɛ a bɛ san 20 bɔ bi Asura kelen man fɔ a kɔ wallahi kelen man fɔ a kɔ de cɛ yɛrɛ wallahi an b'a wale a yɛrɛ b'a fɔ a ka zikiru la tuma dɔ n'a bɛ zikiru la a bɛ kasi wallahi ji bɛ jɛ anw yɛrɛ ɲɛ kan a b'a fɔ ko ko n'ale sara yɔrɔ yɔrɔ ko ka na ale soli sɛbɛn yɛrɛ Allahu kanu bɛ ale du kan ka wallahi kanu bɛ kanu bɛ gan sa wallahi gangan tɛ a sabanan n'o ye Ibrahim Jara ye Jara ne min ka tableau di docteur de don a bɛ se ka baara la wallahi a bɛ Bamakɔ Sebeni kɔrɔ de wallahi n'i y'a ka mobili to yen Sebeni kɔrɔ Ala ni kanu fɛ ka taa maa sen na fo Bamakɔ fo yira Allahu Akbar fo yira Allahu Akbar olu bɛ yan a sariyaw bɛ yan ka mobili to a bolo ka hama sen na fo Bamakɔ Sebeni kɔrɔ Allahu Akbar fo yira kanu de kama k'a y'a kɛ barika ɲini de kama Allahu Akbar olu Mali gansan tɛ sɛmuni ko n'an bɛ fadenya an ka fadenya ɲɔgɔn na baara ɲuman kɛ wallahi alhamdulillahi rabbil alamin amin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah alhamdulillahi ala kulli hal alhamdulillah an balima silamɛw cɛman ani musoman
duna ani dibili Nam. ame befo Sigatala. ka bɛ barika da Aha. ka bɛ waleɲuman dɔn Akafa. o kɔfɛ Nam. an bɛ ala tanu Aha. an bɛ ala barika da Nam. an bɛ ala waleɲuman dɔn Wallahi. Anukata. ala min bɛ yen Nam. n'a bɛ bi dɔn ka sini dɔn Wallahi. kunun tɛmɛna a ɲɛna a bɛɛ kɛra ala min ɲɛna Wallahi. ala min tulo bɛ a bɛɛ la Jabbar. an b'a fɔ k'a barika da k'a waleɲuman dɔn Sigatala. ka nɛɛma ni kisi ɲini a bolo Nam. k'a kɛ seyidu judu kan n'o ye alakira ba in ye kisi ni nɛɛma b'a ye Aha. a n'a somɔgɔw Aha. a n'a ka saba ɲumanw Nam. ka diɲɛ ɲini ala bolo Nam. ka kɛ an ka seko kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan Nam. ka daminɛ Sheikh Ahmad Tijani na fo ka na bila Sheikh Muhammadu Muniru Mahi na Hedra. ala ka jɛ ka b'u bɛɛ ma Amin ya Rabbi. an bɛ ala tanu an bɛ ala barika da Amin. an bɛ ala waleɲuman dɔn Cɛ. kuma daminɛ ko Nam. ko fɛn min bɛɛ kɛra ala ɲɛna Aha. ala tulo bɛ a bɛɛ la Wallahi. n'an b'o ala tanu Sigatala dɛ. bi ye alaji mama ka san senki ziyara de ye Wallahi. sanu kun ye a san 7 ye Sigatala. a bi fatu waati min Nam. ka na bila fɔ san 7 na Aha. ni ji kun jɛra anw ɲɛ kan Aha. ni mɔgɔ kun ye anw ye kasi la Nam. mɔgɔ b'a fɔ ko Aha. k'u fa sara de Allahu Akbar. ko u bɛ hami de u bɛ jɔrɔ de u bɛna kɛ cogo di Allahu Akbar. donc fasaya Nam. o hinɛ tɛ dɛ Aha. fa kun bɛ u ni jɔda min cɛ Nam. mɔgɔ tɛ min bɛ jɔ ye Aha. u bɛ kasi n'o de Allahu Akbar. Bafo. o de la Aha. alaji mama fatu Nam. ka na bila fɔ bi la Nam. jɔn min san k'a fɔ ko alimami mama den dɔ ye min balikuyalen don cɛman na Aha. k'i ɲɛji y'a ɲɛ la Allahu Akbar. O tɛ yen. o tɛ yen Wallahi. A tɛ yen. k'a sɔrɔ a fɔra k'a sɔrɔ alaji mama yɛrɛ ma fatu Aha. ko ni mama tɛ yen Nam. a b'a ye a ɲɛ la Allahu Akbar. n'o fɔra i ma k'i fa to yen o tɛ bɔ i kɔnɔ dɛ A tɛ bɔ kɔnɔ dɛ. o tɛ fɔ den caman ma dɛ Cɛ. mɛ bi Aha. an bɛ se ka kuma bi Nam. ka ala barika da bi ka ala waleɲuman dɔn Alhamdulillah. parce que a fɔra ko ni mama tɛ yen Nam. o fɔra ne yɛrɛ ye Wallahi. ko bin bɛ fɔ ne sira in fɛ yan Allahu Akbar. a kuma dɔw fɔli ka jugu Aha. mɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dusu d'i ma i ka sɛbɛ kɛ O ye tiɲɛ ye. Siga t'a la. karamɔgɔ fɛn o fɛn filɛ wajulu la sisan Aha. seere ye waa jarasuba t'a fɔ Aha. ne ɲɛ ni waa jarasuba ɲɛ ye ɲɔgɔn ye Tiɲɛ. sirifukɛ min filɛ nin ye lafa Ha. n taara f'a fa ka so Allahu Akbar. ka n tɛgɛ da fa tigɛ Tiɲɛ. an bɔra min filɛ nin ye Aha. usman Aha. n taara f'u ka du kɔnɔ Allahu Akbar. ne ni kun alimami ye ɲɔgɔn ye Aha. f'a ka so Allahu Akbar. ne tɛgɛ dara sumana dara mɛ tɛgɛ ne ni nbuye sigira da ani da n y'a bɛɛ kɛ mun kama Allahu Akbar. bi Tiɲɛ. ala ni mama fatura Nam. nka a ma fatu Wallahi. ne y'a dɔn de Aha. ko ala ye mama bɛ yen Aha. sisan Aha. ka tɛmɛ a ka ɲɛnamaya waati kan Allahu Akbar. Abe. ne y'o dɔn bi Allahu ja ma Akbar. tunu a ma tunu ne la wa a tɛ tunu ne la Tɛ tunu. wa kanujɔnw fana a tɛ tunu olu la Wallahi. wa diɲɛmaa fɛnɛ Aha. a tɛ tunu maa kunnandiw la Allahu Akbar. an ka jɔrɔ banna Nam. pewu Pewu. an bɛ ala tanu Alhamdulillah. bari ala ye fɛn kelen dilan Aha. fɛn kelen dɔrɔn n'a tɛ diɲɛ fɛn o fɛn na Aha. o tɛ sabati Wallahi. Siga t'a la. kabini ala y'a dilan Nam. ala y'a di a ka danfɛn kelen de ma Aha. n'o danfɛn kelen tɛ Aha. a tɛ sɔrɔ ala bolo bilen Allahu Akbar.
a fɛn kelen ti sɔrɔ Ala bolo bilen. Ma fɔ ŋa tɛ Ala bolo dɛ. A bɛ Ala bolo mais Ala t'a di dafɛn wɛrɛ ma bilen. An b'a minɛ ɲɔgɔn bolo fo ka taa se lahara jɔ don. O barika de ye. Barika jumɛn don? Woloya barika. Kutubuya barika. Cɛw b'a yɛlɛma ɲɔgɔn disi de la. Cɛw b'a da cɛw de tigɛ. Cɛtigɛ wolo ye, cɛtigɛ maa ɲuman ye, fo k'i tɛgɛ da cɛ dɔ tigɛ. O maa ɲuman ye, Ala ye Mamadu taara o ɲini k'a sama ka na ni a ye k'a bila du in kɔnɔ yan. O tuma na, fa sara, den sigila a nɔ na, o t'an ta ye dɛ. Ayi, o t'an ta ye. Fa y'a dilan, Ala ye Mama y'a dilan k'a bila anw ye. An ma sunɔgɔ dɛ. K'a dilan ten ka bila, an ma sunɔgɔ. A y'a fɔ an ye de n'an ma barika ɲini n'ale tɛ, an m'a ye an ɲɛ na. A y'o de fɔ an ye. N y'a dɔn de bi a fatulen ko Ala ye Mama ye Mama ye. A ye mɔgɔ 3 ci ne ma. Kelen ka soirée minnu fɔ aw ye. A tɛ kalo 2 bɔ. Cɛ dɔ ni muso 2 nana. Ko u nana ka na bɔ Ale ni Mama ka du kɔnɔ. Cɛ ko ne ma ko kabi Ala k'ale da ale ma deli ka se yan. A ma deli ka se Sebejɛna. A ma Sebejɛna tɔgɔ yɛrɛ mɛn. Mais bana dɔ de nana ale minɛ. Ni bana ye angine ye. A mɛnna ka bana in furakɛ. Bana in fɛn fɛn san 3 san 4 bana y'o k'ale la. N'ale ye fura ta, n'i y'a sumana a bɛ tila ka wuli. A ko ale nana sogo ka Ala ni Mama ye. A ma kuma ale fɛ, ale yɛrɛ ma kuma a fɛ, a ma fɔ k'ale bɔ Sebejɛna, a ma foyi fɔ ale ye. Kabini ale sɔrɔ Ala ni Mama na don min su, dugu jɛlen ale ka angine banna. Angine ma ale minɛ bilen. Bon, ale tora o kɔnɔ, ale taara cɛkɔrɔba in jɔn ye, a bɛ bɔ min? Facebook kan, dɔ de ye cɛkɔrɔba in photo publié. Ko mɔgɔ k'a sɛbɛn commentaire kɔrɔ, ko mɔgɔ min bɛ cɛkɔrɔba in dɔn. Donc, ale donna mɔgɔw ka commentaire kɔrɔ, k'aw lajɛ, k'a lajɛ a taara bɛn ni muso dɔ de ye. A y'a sɔrɔ mɔgɔ caman wele, olu ko k'u t'a dɔn. A taara bɛn ni muso min ye, a y'o muso ɲininka. O muso ko k'ale b'a dɔn, k'ale bɛ na yan. K'ale ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn. Cɛ in sicogo 2 yan tan. O ye Ala ni Mama fatulen kɔfɛ. A ye min kɛ o kɔfɛ, a delila ka dɔ ci ne ma, ka kilisi dɔ fɔ a tigi ye. A kilisi i y'a fɔ diɲɛ bana o bana la, a b'a furakɛ. O tuma na, Mama ko an tɛ se k'o fɔ k'o se o dan na. An bɛna min fɔ sisan, Mama denw ye, Mama kɔ ye, Mama nɔfɛ taamabaw ye, mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na du in kɔnɔ yan. K'a yira aw la k'a fɔ Mama taara fɛn min ɲini n'o ye barika ni dugawu ye k'a dalen bɛ yan. A ma bɔ yan fɔlɔ dɛ. A bɛ yan. N'a kun tɛ yan, sabu sɔrɔ bin fɔ nasira in fɛ yan. N'a kun tɛ yan, sabu sɔrɔ jugu sago sɔrɔ la. Nka bi yan dɛ. Nka a ma to yan gansan dɛ. An y'a ɲini a fɛ. Wa an y'a sɔrɔ a bolo fɛnɛ. K'a ɲini a fɛ ka tila k'a sɔrɔ a bolo, hali o siga tɛ ne la. An ma dan o ma dɛ. Sheikh Muniru min kɛ Sheikh Ibrahim Niasse la, an y'o kelen fɛnɛ de kɛ. Sheikh Muniru Sheikh Mahinga bonya to yen, k'a dɔn ka a fa don, sirifi don, o n'a ta bɛɛ ka taa nin turu Sheikh Ibrahim Niasse la. Sheikh Muniru ye 2 sɔrɔ. Sheikh Mahinga barika, o ka waliya barika, a y'o sɔrɔ. Sheikh Ronsi ka barika, o ka kutubiya barika, a y'o sɔrɔ. Sheikh Muniru y'a 2 fara ɲɔgɔn kan. Karamɔgɔ lajɛ jamana in kɔnɔ a bɛ min bolo a man ca. O de la Sheikh Muniru ka du kɛra Sheikh Muniru ka du ye. Ni Sheikh Mahinga kun ma taa Sheikh Ibrahim Niasse fɛ yen, sirifu dɔn tɛ
Shimani ga duye segude siribu to go ire nen karamo nen nyar karamo bona do nyoy hali ta do sirifido Allahu akbar ko be kajira de babulo nyar karamo bona do Allahu akbar mu shamenga duye atara no turu shebura shidila o alay mama ka barka an yɛrɛ ɲini k'o sɔrɔ ka taa nu turu shehu mundiru la Usman bɔra ka min fɔ sisan n'i y'a di ala ma ala b'a d'i ma ne b'o seereya o ka ca don dɔ la ne ye gulokiba kala n yɛrɛ bɛna don n y'a dan ko n bɛna don hakili jiginna shehu mundiru la n ma don bilen n taa nin den ka shehu ma n taara d'a ma don min a ko ko ale hakili tun bɛ nin guloki in couleur in na sisan o kɛra k'a daminɛ waati an kɛlen ka ziyara ninnu fɔ sisan ne ka san o san ziyara fini dɔ de b'a di hali mun filɛ n kana sisan dɔ y'a dɛgɛ sigilen bɛ yan san o san ne ka seli fini ne bɛ min sɔrɔ a bɛ 3-4 bɔ n y'a di ala ma ala b'a d'i ma kuma tɛ o yɔrɔ la kuma bɛ yɔrɔ min ala mama ye min kɛ an k'o ɲɔgɔn kɛ a sirala ala ɲɛ an ka sira ala ɲɛ a ye baara ɲuman kɛ an ka baara ɲuman kɛ an ka jigi da ala kan an ka danfɛnw to yen an ka barika ɲini n'an y'o sɔrɔ an tilara foyi t'o kɔfɛ i t'i kɛ karamɔgɔ ye barikatigi ye i t'i kɛ karamɔgɔ ye ni barika t'i la san 10 karamɔgɔya la e tɔgɔ de b'a la ka fɔ dɔ b'a ka fara e kan ko ka don o don san 10 nkalon ni barika t'i la don dɔ la tile bɛ bɔ i la hali zikiridala ni barika t'i la dɔ b'a da i tulo kɔrɔ micro nɔfɛ a t'i wuli fiyewu hali wajurukɛla ni barika t'i la i to tabali ka dɔ b'i dɛnikan mɛn ca barika ɲini ni ma hali minize ni barika t'i la i ka panti b'a da i tulo kɔrɔ a ye barika ɲini a karamɔgɔ fɛ n'a ye barika ɲini a karamɔgɔ fɛ n'a ye barika sɔrɔ a tilara nɛnɛ bɛ maaw la an bɛ kuma ɲɔngiri yan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka foli kɛ bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ se yan an bɛ bɛɛ fo i ka nali la ka bɛɛ barika da i ka nali la karamɔgɔ o karamɔgɔ wajurukɛla o wajurukɛla zikiridala o zikiridala an bɛ bɛɛ fo ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ ka da ko n'a cogoya kan mɔgɔ tɛ se ka don bɛɛ jigi kɔrɔ i tɛ se ka bɛɛ ni dɔgɔ di kɛra cogo cogo i bɛ don dɔ gasi la bɛɛ ka yafa an ma aw nana dugawu ɲini a bɛ jaabi o de ka d'aw ye o an nana min ɲini a bɛ jaabi o de ka d'aw ye mɔgɔ min ɲɛ o de ka d'aw ye o tɛ foyi mɔgɔ ɲini k'o dilan min ka gɛlɛn i ni ala cɛla sinon i ka diɲɛ mɔgɔ fitinin ninnu na o dilanni tɛ foyi ye kabi ala ka ne da ne ma deli ka don kaliwa la mɔgɔ si ye a t'an ta molo yɛrɛ ala ɲuman ma kabi ala k'a da ma deli ka don kaliwa la mɔgɔ si ye mɔgɔ dilan diɲɛ mɔgɔ dilan tɛ si kaliwa la don a ɲini a tigi fa dɔrɔn ala b'a d'i ma k'a f'i ye joona ayi ay cɛw cɛ tɛmɛna dugumakolo ma ala jɔn o si ma don kaliwa la diɲɛ mɔgɔ dɔ kama nkalon don u don kaliwa la u ala cɛla de kama i ni ala cɛla in dilan ni ala cɛla dilanna dɔrɔn ala bɛ diɲɛ karaba ka di ma i bɛ sago ko la kuma wɛrɛ tɛ o dɔrɔn kɔ mais e mɔgɔ tɛ ala ko la e ka seli tɛ ten e ka sununtɔ ten e ye hasidi ye e ye ɲɛngo ye i tɛ maaw ka hɛrɛ fɛ kana taa mori fɛ yen a tɛ dilan kana da kaliwa ma dɛ i woro de kɛ k'i bolokɔni tigɛ ala mako foyi ci ma ala mako diɲɛ mɔgɔ sɔrɔ i min o tɛ foyi ye wa ne ko k'a bɛ dilan a bɛ dilan ala bɛ sɔn an y'a ɲini an y'a sɔrɔ fana a bɛ sɔn an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Sebejana ala ma hinɛna Sheikh Mama Konate Sebejana karamɔgɔ ale ka soma yɛlɛmali hukumu kɔnɔ denw ni kalandenw ni jɛɲɔgɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka ziyaraba kɛnɛ min sigi a tɔgɔ la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ hinɛ ka se Sheikh Mama Konate ma ani alisilamɛ su kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'a barika don kɛnɛ sigibaw la shukran lakum ala ka kɔlɔsi kɔnɔ
ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la na mara shikolo mbawo tenya